an ye sariya dɔw ta k'a fɔ ko ekɔlidenw ka furakɛliw ka kɛnɛya ko senu b'i jɔ n'a ye o kɔrɔ ye di ne ye ekɔliden min man kɛnɛ ne taara senu ka centre de santé la n'i ka carte de senu yira i bɛ lajɛ fu ni fura min kan ka k'i la n'o bɛ so ni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ye parce que fura dɔw bɛ yen an tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ kuma bɛɛ mais minnu bɛ yen n'o kan ka k'i ka bana la i n'a fɔ sumaya fura ninnu typhoïde fura ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw an kɔni y'a jateminɛ bana minnu ka teli ka denmisɛnninw minɛ kuma caman an y'o fura dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka bila yen o bɛ k'i la fu n'i kan ka lada fɛnɛ walasa ka sérum k'i la ka fɛn i bɛ lada fu o bɛ k'i la ni ala yɛrɛ nana n'a ka na ye k'i ka bana in a ka jugu dɔɔnin c'est senu dɔgɔtɔrɔso tɛ dɔgɔtɔrɔsoba ye an ye ambulance fɛnɛ jɔ i bɛ don ambulance kɔnɔ an bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la walasa ka an bɛ tugu i kɔ yen fɛnɛ n'i ka furakɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an b'o nɔgɔya hakilina kura dɔ yɛrɛ b'an na o bɛna kɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ekɔlidenw ka amu n'an ko ma ko IMAF o fɛnɛ kun ye mun ye parce que tuma dɔ la bana dɔw b'u sɔrɔ a dɔw tɛ se ka furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la misaliyala dɔw bɛ a bɛ dɔw sɔrɔ u mago bɛ opération sugu dɔw la fo ka kɛ yɔrɔba dɔ i n'a fɔ Luxembourg ou bien Gabriel Touré ninnu bon n'i taara yen dun ni wari t'i kun i tɛ se ka furakɛ donc n'u o fɛn o a tɔgɔ ye assurance ko fɛnɛ n'an sera k'o bila sen kan sisan jamana fan bɛɛ hali n'anw ka centre dɔrɔn tɛ Mali fan bɛɛ région bɛɛ cercle bɛɛ ni ekɔliden n'i bɛ yɔrɔ dɔ n'i banara i bɛ t'o yɔrɔw fɛnɛ na i bɛ furakɛ nɔgɔya la kosɛbɛ donc kɛnɛya ko ye koba de y'anw bolo cakɛda dɔ ɲɛsinnen b'a ma Senu kɔnɔ